Falaye ame segi kana jani kumaso konnana kajibina ngalo mi ni segesegelu ya kokari sabula minye Fransi kunafondi sew ye ulu kɔni kɛlen no sa k'u sigi k'u ka ko bɛɛ lajɛlen bɛn anw ma yan u ye min ye u ma min ye u yɛrɛ tɔ taara sa ziirinda da ye wa hali ziiri ɲuman tɛ sabula ziiri bɛ kun cɛ ni kalansen de ye kalansen bɛ maa bilasira fala ye ko Wagner ko sobilenman dɔ tun b'o bolo Mali kɔnɔna yan ko ye maaw da ka maaw bosow kɔnɔ ko ka maaw faa Faransi ka kunnafoni gafe min bɛ yen n'u b'a fɔ ma ko Jeune Afrique ale de ye nin waleya in fɔ ko wa ko video bɛ yen ko video minnu sɔrɔla Gawokaw fɛ yen k'o tun bɛ Telegram sanfɛla la nka olu yɛrɛ min ye Jeune Afrique yɛrɛ ye ale yɛrɛ ka kuma in ɲɛfɔ cogo a ka kuma in lakali cogo a n'a ka ziiri in dacogo fala a bɛ maa jɔlen sunɔgɔ sabula sigana bɛ min na n'i bɛ nin baara sugu kɛ n'i ye kunnafonidila ye daluya gɛlɛnw na k'i bolo yɔrɔw yɛrɛ fɔcogo la fɔlɔ sow fɔcogo ani kiw ni yɔrɔw sigicogo ni kanw fɔcogo dɔrɔn fɛ i b'a ye k'a fɔ ko olu tɛ yɔrɔ in dɔn wa u bɛ ka min fɔ ani tiɲɛ cɛ ka jan nin baara min bɛ kɛ kunnafonidilaw fɛ kunnafonidilaba minnu b'a baara kɛ olu bɛ wuli ka jɔ de kɛ ka cɛsiri kɛ ka daluya gɛlɛnw ɲini ka sɔrɔ k'a sansalama bɛɛ lajɛlen k'a ye nka olu yɛrɛ tilara tuguni k'a fɔ ka kuma kɔnɔ ko min ye juin kalo tɛmɛnen ko min ye Wagner maaw olu ka telegram yi k'o datugura yɛrɛ maa minnu bɛ yen n'u ye nin kuma in fɔ sa fala ye n'o ye Jeune Afrique ye ale yɛrɛ ye a ka kuma fɔ ka tila k'a kɔ kari ko sabula sɛgɛsɛgɛli kan ka kɛ ni min ye n'o ye telegram ye k'a yira sago irisi karamɔgɔ minnu b'an fɛ yan sɔrɔsiw ka senkɔrɔmadondoli la k'olu ka baarakɛminɛn dɔ tun bɛ yen n'o ye telegram ye k'o datugura jaabi b'a yira sa k'a fɔ u ka kuma in kɔni ye kuma kalantan ye kuma min ma sɛgɛsɛgɛ o de la sa kunnafonidila minnu bɛ yen n'olu ye kɛnyɛrɛye kunnafonidilaw ye farafinna ani minnu bɛ yen n'olu bɛ baara kɛ network kɔnɔna na olu y'u sen b'u kɔnɔkɔrɔ ka taa Gawokaw fɛ yen nin waleya ni nin kuma minnu fɔra ka taa sɛgɛsɛgɛ k'a ko jateminɛ k'a lajɛ dugu ni dugu min ye irisilakaw ka dege karamɔgɔ ninnu tun bɛ yɔrɔ yɔrɔ fala ye ka t'u ɲɛ da a bɛɛ lajɛlen kan ka ɲininkali kɛ dɛ ne ko aw ka dugu la yan waati min na irisi ninnu tun bɛ aw fɛ a ko tun bɛ cogo di an balimamuso dɔ ko ni nin ɲɔgɔnna ko tun bɛ kɛ k'olu kunna bɔ a kalama sabula olu ni kan a bɛ komi nu ni da olu ye fɛn caman ye kan yɛrɛ kɔnɔna na wa mun bɛ kan kɔnɔna na olu b'a dɔn ko min bɛ sen na ekɔli karamɔgɔ dɔ ko olu ka denmisɛnninw kɔni tulonkɛyɔrɔ bɛ kan koko kɔrɔfɛla ye olu yɛrɛ b'u sigi ye ka te wuli ni ko bɛ kɛ ko sɔrɔsiw y'o ta k'o ɲɛsin maa ma a kuma tɛ se ka dogo kuma tɛ nin n'a ɲɔgɔnna dasili ni gosili ni fali k'o tɛ se ka kɛ cogo si la adamaden ni ka gɛlɛ cogo min fala ye k'i y'a dibidibi k'a dogo cogo o cogo ko dɔ na bɔ n'a ye bagan marala dɔ fana y'a yira sa k'a fɔ ko kabini finitigi ninnu kɔni nana n'olu ye lafiya sɔrɔ lafiya dan y'u ta ye ko nka k'olu bɛ min dɔn Faransi wolomasiri tabaw taalen ani minisima ni fɛnw taalen ko nin ko k'an ka faamuya bɛɛ fɛ koyi k'u tɛna na dɔwɛrɛ kɛ jalakili kɔ ka taga ɲɛsin maaw ma maa minnu b'a fɛ bi cɛncɛn fo ka jamanaw ka basigi Mali Burkina Niger k'olu kɔni tɔgɔ bɛ tiɲɛ don o don Faransi kunnafonidilaw fɛ k'a yira sa k'a fɔ ko min ye u dɛmɛbaga kura minnu b'u bolo cɛncɛn fo ka jamanaw kɔnɔna na ko ka olu mangoya ko nin man ka bali maa la sabula waleya minnu bɛ sen na bi o ye damarafa ye ni kunnafonidi ye jatigiya kuma jatigitanw kuma kalantanw sɛgɛsɛgɛliw tɛ kɛ ko minnu na k'olu fɔ k'i to i sigiyɔrɔ la k'a sɔrɔ a dɔw mana kɛnɛ yɛrɛ kan fiyewu maaw y'a yira sa k'a fɔ ko Faransi yɛrɛ a bilama fala ye e ko a kɛlen tɛ k'a ka kunnafonidilaw su saheli jamanaw la i ko wulujugu wa fɛn o fɛn mana fin a b'a fɔ k'o jɛlen ni min bɛ passe a b'a fɔ k'o ɲɔgɔnna finman kirikiri tɛ yen mangoya fara mangoya kan tɔgɔcɛn fara tɔgɔcɛn kan kibaruya jugu ni kibaruya jatigitanw olu dili su ni tile kabini maaw b'u jaabi min ye farafinna jamanaw ye u caman y'u to yen maa caman kɔsa in na u ye ten ti Faransi ɲɛ kan k'a sababuya k'a ka kunnafonidilaw ka kunnafonina dijuguw ye ko maa bɛ se cogo di k'i sigilen to Faransi k'a fɔ ko bɔlɔlɔ sira fɛ k'e y'a ye kan dɔ kɔnɔna na maaw taara ta maa dɔw taara minɛ min ye binkɛra maaw kan ko bɛɛ bɛ se ka dogo cogo di dugudenw k'u da de o kan k'o ye k'a fɔ k'u to o lakali maaw ka bɔ o kalama ko Faransi ka nin kuma in min ye Jeune Afrique ye k'a da ye fɔlɔkɔbin tigɛ wa binni min ko b'u kɔnɔ
wulikajɔ min ko b'u kɔnɔ u b'a fɛ ka farafinna jamanaw kɛrɛnkɛrɛnna sahɛli jamanaw bila u sen sabara min kɔnɔ ni kibaruya di ye k'a ɲɛ sɔrɔ man di sabula baara minnu sigilen filɛ sen kan nin ye an ka jamanaw y'a jate minɛ u fana bɛ fɛɛrɛw b'u bolo u fana bɛ kibaruyaw di min ye nin nkalon in ye k'a yira k'a fɔ ko irisilakaw kɔni tun bɛ kanw kɔnɔna na k'u tun bɛ nin waleya cɛjugu kɛ k'o tɛ se ka dogo kan kɔnɔna na a bɛɛ tɛ kan kɔnɔma ye han a kɛra cogo o cogo kan kɔnɔma o fana ye tiɲɛ fala ye kan kɔnɔma bɛɛ a bɛɛ tɛ kan kɔnɔma ye dɛ ɔhɔ an ma hakili to o yɔrɔ la dɔnnilakaw olu y'u bolo sigi